Dunia Keleya Tomba Nations Unies ka ciladen kunbɛn na ni bonyaba de ye jamana ka pankuru jigiyɔrɔ la. Min kunbɛli kɛra ni Somali jamana ɲɛmɔgɔw ani ONU ka ciladenw ye kɛnɛ kan. I n'a fɔ a kunnafoniw ladira cogo min na. A y'a yira o senfɛ k'a fɔ ko Somali jamana ɲɛsinen don gɛlɛyabaw de ma nin waati in na. Min bɛ tali kɛ baɲumankɛw ka dɛmɛ kan. Waati min fɛnɛ na u bɛ wulikajɔ fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen na k'u ɲɛsin jihadijɛkulumaw ka dangariliwalew ma u ka jamana kɔnɔ. Ɲininikɛla kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigilen don da dumuni ko o lakanali ko kunna n'u bɛ wele nanzarakan na ko les experts en sécurité alimentaire. Y'a lase k'a fɔ ko ɲɛnamaya tɔ kɔni kɛlen don gɛlɛyaba ye wa min gɛlɛya fanba binnen don mɔgɔ miliyɔn 6 ɲɔgɔn kan ka sabu kɛ kɔngɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ o min binnen don Somali jamana ka kabiri waati jan. U ka jamana ɲɛsinen don lakanabaliyaba de ma nin waati in na tuma min na Al-Shabaab jihadijɛkulumaw ka fara Al-Qaida olu ka walejugu kan ni jamana kofɔlen in kan min filɛ nin ye farafina gunkana kɔrɔnyanfan fɛ. Lajɛrɛ dɔ senfɛ ni kunnafoni sɛnsɛnnaw ye min kɛra ni Somali jamanatigi Hassan Sheikh Mohamed ani ka fara Antonio Guterres kan. Guterres y'a lase o waati la kunnafoni sɛnsɛnnaw ɲɛkɔrɔ. It's time for the international community to mobilize much more support to the Somalis to guarantee the security of their people and fight terrorism. Kan nalen don ko kana tabale gosi ka ɲɛsi diɲɛ ma walasa dɛmɛ teliman bɛ se ka na joona cogo min na ka sabu kɛ gɛlɛya min binnen don Somali jamana kan. Fɛn min ye Somali jamanatigi kɔni ye n'o ye Mohamed ye ale kɔni ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa Guterres ma a ka nin taama in na ka na u ka jamana kan min bilalen don tarikuw kɔnɔ. Ko nin taama in bɛnna waati ma Somali jamana mago bɛ dɛmɛ la waati min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o dɔ bɛ tali kɛ wulikajɔw la ka ɲɛsi terroriste jɛkuluw ma ka bɔ u ka jamana kɔnɔ. A ko o senfɛ ko Nations Unies ka nin taama in kana an ka jamana kan y'an hakili sigi kosɛbɛ. O min b'a yira k'a fɔ k'u kɛlen don k'u sen don ni fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen ye walasa ka se ka an dɛmɛ an ka jamana ka basigi la. An dalen b'a la k'a fɔ ko Somali jamanadenw bɛna se ka wuli k'u ɲɛsin u ka gɛlɛyaw ma ni ka bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen. N'o dɔ bɛ ɲɛsin Somali jamana ka kanabilali ma ani ka fara bɛn ɲinini kan u ka jamana kɔnɔ. Nin kɛra u ka jamanatigi Hassan Sheikh Mohamed ale ka laseli ye.